Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairil bashari al-asimi lil atohari al-mustafa min mundore atohiril mundore yazdadu shauki kullama ayandura kubaniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم تنتكي مندون أم تغينا الله سبحانه وتعالى في كبشتان تورم دينا ولا دا سنما من دمنا نفلان في أما زيزي على نسيتك مساتك بركاي بس أصبترا كبو الكربا ما صلى الله عليه وسلم كمومن حكيل ما بارا وبارا نا يدمنا نا ما سيزي نسيتك مساتك بركاي كو بارا كو بتك أكوري وبارا بركة بالنقشي o ma hakilima ye maa jumɛn ye maa min y'a ka jɔnya dɔn ka Allahu subhanahu wa ta'ala ka setigiya dɔn k'i sinsin i ka baara la ni setigi masa tɔgɔ barika ye n'o kɛra Ala n'a ka bonya bɛ fara i kan n'Ala sɔrɔ n'a ka bonya donna ko nin na o y'o kɛlen koba ye a silamu a ye hakili to a la n'Ala sɔrɔ bɔra i ka koba la o y'a kɛlen ko nin ye jango Ala ka fara an kan nin baara in na an b'a sinsin ni setigi masa tɔgɔ barika ye ka sɔli kɛ an ka sababu ɲuman kan Alakira sallallahu alaihi wasallam ɲɛna dali ma alakiraba kɛra hɛrɛ ye dali ma a kɛra sababu ye an y'an to ɲɛnamaya kɔnɔ ka Allahu subhanahu wa ta'ala kelebandiya dɔn ka janima kibaru dɔn ka alijinɛ kibaru dɔn alakiraba sallallahu alaihi wasallam ye lahara kunnawolo sɔrɔli sababu ye ni maa min kɛra hakilima ye ni tugura alakiraba la o la an b'a sinsin ni Allahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barika ye ka sɔli kɛ an ka sababu ɲuman kan n'an ye dugawu k'a yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ a ka ŋanaw ye a ka sɔgɔmada ni ŋana minnu ka sɔgɔmada bɛnna a cɛma a n'a musoma n'an k'o ma larabukan na ko as-sahabatu ridwanullahi alayhim alakiraba jɛɲɔgɔnw Ala subhanahu ka diɲɛ bɛ a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan an bɛ setigi masa deli Allahu subhanahu wa ta'ala ka kisi nɛɛma caman kɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam jɛɲɔgɔn zanumanw kan n'an ye dugawu kɛ alakiraba n'a jɛɲɔgɔn zanumanw ye Ala ka kira taara k'a bɔnna o to an bolo a y'a bɔnna o kalifa ma ka taa a bɛ wajibiya an kan an ka dugawu kɛ alakiraba bɔnna sanumanw ye ka ɲini setigi masa fɛ Ala subhanahu ka kisi nɛɛma caman kɛ alakiraba bɔkolo sanumanw kan ani mumini tɔ minnu tugura alakiraba la ni tiɲɛ minɛni ye ila qiyami sa'ati ka taa se dugumakolo de bɛ melekeli ma asilamɛw ni foli sanuma tɛmɛna an bɛ foli kura kura alisamɛ cɛman a n'a musoman ye ka se ka dugawu ɲini alisilamɛw fɛ a k'an dɛmɛ dugawu la nin baara in Ala subhanahu k'an dɛmɛ a ka sabati wa a ka kɛ Ala subhanahu ɲɛda ɲinini baara ye fɛn fɛn bɛ nin ɲɛ an bolo Ala subhanahu k'o nɔgɔya an ma fɛn fɛn b'a gɛlɛya an bolo Ala subhanahu ka n'an n'o jira Ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye alijinɛ sara ye ibadallah Ala subhanahu ka jɔnw ittaqullaha fima amar a to an ka jan an ka sara Allahu subhanahu wa ta'ala ɲa ka yamaruya ko la a ko an ka min kɛ a to an ka seko k'a kɛli la wantahu amma anhu naha wa zajar Allah subhanahu ko an ka min to alisilamɛw a to an k'o dabila diɲɛ ani lahara kunnawolo bɛ sɔrɔ ne nin de ye n dara n kaburu kɔnɔ ka suna a bɛ sɔrɔ ne nin de ye alikiyama jɔ dɔ kunnawolo bɛ sɔrɔ ne nin de ye alijinɛ bɛ sɔrɔ ne nin de ye Ala k'a nɔgɔya an n'an balima asama bɛɛ lajɛlen ma attaqwa ruhul ibadati bato bato ni Allahu subhanahu wa ta'ala ye a wajibiya bun hadamaden kan bato bato ni bun hadamaden b'a kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ye k'i jigi bɛ Ala kan k'a fɔ k'i bɛ baraji sɔrɔ a la Ala ɲɛ siranɲɛ de ye a bɛɛ lajɛlen ni ye ni Ala ɲɛ siranɲɛ yera a min na i tɛ fɔ i sara kɔ o la insha Allah aa nka ibadatun bila taqwa kala shay'a n balimakɛ n balimamuso ni Ala ɲɛ siranɲɛ ma ye min na o kɛra gansan ye a kɛra komi i n'a fɔ i ma foyi kɛ o la i to an ka hakili to Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛsira ɲɛ na an ka baara fitinini ana kunbaba la. Nasalullah subhanahu wa ta'ala assalamata wal afiya. Se tɛ jɔn ye, se dakɛɲɛ ye Allah subhanahu wa ta'ala ta ye. An bɛ setigi masa deli Allah subhanahu wa ta'ala k'an dɛmɛ, Allah subhanahu wa ta'ala k'an kisi, ala k'an lafiya diɲɛ ani lahara. Wa'lamu waffaqanillahu wa iyyakum as-sawaba fi jami'i ma naqulu wa naf'alu. Assalamu alaikum kuma ɲɛbila kuma tɛmɛna, an bɛ setigi masa deli. N b'a fɛ a k'a dɔn nin y'an sigilen ye minbaru fiqh maliki sanfɛ. Yan'an ka don an ka laɲini na, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala k'an bɛ sababa ma kɛta ani fɔta la. An sikirila minbari fiqh maliki sanfɛ. Maliku mun an bɛ se ka kalanbulon kɔnɔ. Ala sɔnna nin ye sigi 153 ye. An bɛ setigi masa deli Allah subhanahu wa ta'ala min latigɛra a la, n'a sɔnna ni sigi n'a baara daminɛna, a k'an dɛmɛ baara in a ka sabati, a ka dacɛ kayira la. Fɔta min bɛ fɔ a kɔnɔ, o fɔli ka nɔgɔya, a lamɛncogo ɲuman ala k'o nɔgɔya alisilamɛw ma, ala k'a baara nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma. Wal kalamu fiha insha Allahu ta'ala al fiqh al maliki. An ka bi su in na sigi la, walada sanuman bɛna di alisilamɛw ma. O walada bɛ boli Maliku bun Anasi ka fiqh kan, diinɛ faamuya min kɛnɛyara ka bɔ Maliku bun Anasi ma, Madinakaw ka maa ɲɛmaa, alikiraba madenw na dɔnnibaaba. Alisilamɛw, Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ala ye Maliku bun Anasi kɛrɛkɛrɛ alikiraba n'a ka sahabaw kɔdɔnnen kɔ, tabi'unaw kɔdɔnnen kɔ. Maliku bun Anasi ɲɛmɔgɔw de b'a ɲɛ. A nka Maliku ɲɔgɔnna man ca a tilelama n'a kɔma na. Allah subhanahu wa ta'ala y'o kɛ Maliku bun Anasi ye. A sara bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka a y'a si di muhudumanden ma, k'a kɛ ka Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ dɛmɛ, k'a kɛ ka alikiraba kunnawolo diɲɛ ani lahara. Maliku bun Anasi sara bɛ Allah subhanahu wa ta'ala dama de kan, nka anw seko ye k'a sama dugawu la. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka hinɛ Maliku ni a salama dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen la. Walamma anha al-muallifu rahimahullah. A saratigi sara bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma min na ni a ye kuma dacɛ. Lamma anha al-muallifu rahimahullah al-kalama ala sifati al-wudu'i. Kuma min na n'a ye kuma dacɛ seliji tacogoya mankutu ka muhudumanden ye, Risala Abu Zayd al-Qayrawani ka. Risala Abu Zayd al-Qayrawani na a ye seliji tacogo ɲɛfɔ. Alhamdulillahi rabbil alamina. Maa mago bɛ se fɛn min ma seliji ko la, ala sɔnna risalatigi sara bɛ ala kan, a nana n'a ye bonda kelen na, a y'a dafa. O tuma min na ni a y'o bonda barikalen fara ɲɔgɔn kan k'a dakɛɲɛ, an ye layidu di alisilamɛw ma. Wa insha Allahu ta'ala ni ala sɔnna don nataw la, n ko an bɛna jɔ seliji walada kan, ayiwa ka a dalilu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sigi kelen ye ka d'u ma hanumanden ma. Ala sɔnna bi su in na, ala latigɛra la nin sigi in ye o de ye. Aratu bi idnillahi subhanahu wa ta'ala kama jara bihi alwa'du. N y'a laɲini ala sɔtara ka diɲɛ a n'a ka se kɔnɔ ka bi su in na kɛ layidu dafa ye. An aslaha bil adillati alqati'a wal barahin as-sati'a. Arsalati kɛlen ka ayiwa seliji bonda ayiwa fara ɲɔgɔn kan ka na ni seliji ko kuma misɛnman a n'a kumaba y'a kɔnɔ. Sisan an y'a kanu k'a ka kuma ninnu isalu ni daliluw ye. Lanarudda bihal munkirin ana a'rad al fuqaha as-salihin. Jango ka nangarolibaw denmisɛn sifin minnu b'u daturu Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ sidɔnbaw farikolo la k'o buruja, ko fiqhu ye makan gansan de ye. K'u b'a fɔ de yajibu wa yakrahu wa yahrumu, k'a tɛ fɔ ala ko, k'a tɛ fɔ a kira ko, k'a bɛ fɔ de ko yajibu a bɛ wajibiya, wa yakrahu a kɔnnen don, wa yahrumu a bɛ haramuya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wajibi don fo ka jɔ ni jamakulu ni ala sutara ka ŋanaw farikolo ni ayiwa burujali cɛ. O de la an bɛna f'u ye ŋanaw ka jita danga ye yɔrɔ min ye, u ka jibɔ kɔlɔ ye yɔrɔ min ye, insha Allahu ta'ala an mago b'a la denmisɛn ayiwa munkiriw naw, denmisɛn sefe minnu bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka ŋanaw buruja k'u tulo majɔ. Insha Allahu ta'ala an b'an bolo sin sisan sisan an ka ŋanaw ka jita danga ma. U b'a dɔn ko tiɲɛna ni ninnu y'u bolo sin yɔrɔ min na tile bɛ bɔ ye de. Ala sutara ka fɔcogo ɲuman nɔgɔya ani an balima samɛ bɛɛ lajɛlen ma. Arisalati ka baabu in na, a kumana seliji kan. Alwudu fɛn bɛ wele ko seliji n'a sɛbɛnna bi fathil wawi ka wawu fɔni ka we ayiwa a kalan ko alwudu ma alwudu o kan bɛ seliji ta ji de ma ji min bɛ minɛ kɔnɔ larabukan b'o de wele ko alwudu alwudu o bɛ dammil wawi nka n'a kalanna ka wawu kuru huwa taharatu ma'iyya larabukan b'a fɔ o ma ko ji sanuya li a'da'in makhsusa kana senbon ye minnu ye senbon kɛrɛnkɛrɛnlenw ye bunahadamaden la bunahadamaden fan bɛɛ ti ko a la senbon kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw de tɔmɔna Alahu subahanahu wa taala n'a kira fɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu ko olu koli de bɛ wele ko seliji larabukan b'o de wele ko alwudu wa yusamma taharatu sughra fuqahaw fiqhu cɛw b'a wele ko sanuya ɲinini aw taharatu min alhadath al-asghari walima ka sanuya kɛ ka bɔ sɔfɛ ɲinini na وهو ثابت بالكتاب والسنة وإجماع الأمة baton bi wele ko seliji a sabatira ni Qur'ana ye a segira ka sabati ni alakiraba ka sunna ye wa muhudumande ka bɛnkan ye a sabati o kɔrɔ ye ko kuma seliji ko nga t'a la bilen o tuma i tulo ma jɔ insha Allahu ta'ala n bɛna kelen kelenna ta a tayɔrɔ la k'a jira i la e bɛna dɔn ko n'an ka ŋana ninnu kumana o bɛ min fɔ sariya la a jita danga ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka kitabu de ye ani alakiraba ka sunna ani muhudumande dɔnnibaw ka ijma'u ne nin fɔra kɔrɔfɔ la ka ban ne t'a la bilen e t'a la an fila bɛ jɛ ka lamɛnni kɛ ala ka hakili ɲuman di an ma ala k'an bɛn sababa ma wa huwa shartun fi sihhati salati asalama alakiramandenw bato bɛ wele ko seliji sharti dɔ don seli kɛnɛyali la la salata liman la wudu'a lahu seli tɛ minɛ maa bolo maa min n'a ma seliji ta wa tawafi bil ka'aba sharti don alikaba lamelekeli fana kɛnɛyali la ni maa min alikaba tawafu ka sɔrɔ seliji t'i la muhurumanden ka bɛnkan na o tawafu in tɛ kɛnɛya faman shakka fi mashru'iyyatihi kafar ni maa min ayiwa sigara seliji sariyali la k'a fɔ ko seliji sariyara Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a ka kiraba dalanen kan ka wajibiya muhurumanden kan ni maa min sigar'o la a tigilama kafiriyara ala k'an kisi kafiriya ma alisalamaw yan'an ka tɛmɛ yan an bɛ min ɲini a fɛ Allahu subhanahu wa ta'ala jati kama kuma kɔrɔ de don kuma kelen fɔko tan ka fisa ni kuma si fɔ kuma siya si tan fɔli ye n y'a fɔ a ye a y'a ka diinɛ minɛ ulama rasikhunaw la a y'a ka diinɛ minɛ sariya gafe kɔrɔw la insha Allahu ta'ala a bɛ bɛn sababa ma ɲɔn an ka jamana laban na kuma siya bɛɛ dɔ bɛ denmisɛnw da o tuma ni maa min hakili to i yɛrɛ la fɛn minnu sɛbɛnna Qur'an nasu y'a sabati dɔnni sidɔnbaw y'a sabati ala kana n'a ka sahabaw balo n'a kan tabi'unaw tabi'unaw balo n'a kan muhudumanden maa ɲɛmaw minnu bɛ wele ko an ka salafu jamakulu sanumaw olu bɛɛ lajɛlen taara a bɛɛ fatura min ka bi denmisɛnw sigi mɛ telew ni arajow la k'o yɛrɛ t'a la fiyewu Qur'an bɛ ka nkalontigiya hadisaw bɛ ka nkalontigiya ulama rasikhunaw bɛ ka nkalontigiya denmisɛn sifin min la yaktubu wala yaqra a tɛ sɛbɛnni kɛ a t'a kalan k'a ye ayiwa tile damadɔni kɛ ayiwa formation dɔw la o b'i sigi ko diinɛ ɲaami b'a ye alimami maliku ye ee a ɲɛnabɔbaa ye maa min ye i b'o fɔ an ye an bɛ Ala sɔtala deli ala ka hakili ɲuman di an n'an balima asama bɛɛ lajɛlen ma alikitabu seliji dalilu Qur'an na so la qala ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ko ya ayyuha alladhina amanu mu'minu idha qumtum ila salati na wulila ka jɔ ayiwa seli kɛli kama faghsilu wujuhakum a y'a ɲɛdaw ko wa aydiyakum ana bolokalaw ila almarafiqi ka se nɔngɔnkuru la wamsahu bi ru'usikum a y'a kunkolow fana jɔsi wa arjulakum ila alka'bayni a ye senfuraw fana ko ka se senkuru fila la Ala ta'ala ye nin fɔ suratu Ma'ida la sura aya 6 nin de ye seliji dalilu ye alqur'an na balimakɛ balimamuso seliji dalilu alakiraba ka sunna na a sabatira ko alakiraba ma ala ka kira ko ko la yaqbalu llahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda'a ni muhulumandenw Ala ta'ala tɛ aw dɔ la kelen ka seli minɛ fiyewu n'a sɔfɛra fo n'a sɛgɛra ka seliji ta rawahu al-Bukhari wa Muslim imam Bukhari nin lakali imam Muslim fana ye nin lakali wal ahadithu fi mashru'iyyatihi la takadu tuhsa ala ka sasama ka hadisaw seliji sariyali kunga ayiwa maa tɛ se k'o fara ɲɔgɔn kan sigiyɔrɔnin kelen al ijma'u muhulumanden ka bɛn dɔnnibaw ka bɛnkan seliji sabatili la Wa qad ajma al muslimuna, ayiwa alisilamɛ forobajamakulu farala ɲɔgɔn kan ka bɛnkan siri, alisilamɛya dɔnnibaaw ye bɛnkan siri ala annahu la tasihu salatu abdin wala yasihu tawafuhu bil ka'aba bighayri wudu'i. Ko silamɛ ka seliji, ayiwa seli tɛ kɛnɛya fiyewu, silamɛ ka alikaba lamelekeli tɛ kɛnɛya fiyewu fo n'a ye seliji ta. Wakhtalafu fi masal masahafi, Qur'an gafe masaliyali u fɔra ɲɔgɔn kɔ o la. Asalama nin ye seli dalilu ye Qur'an na, nin y'a dalilu ye alakiraba sallallahu alaihi wasallam ka sunna na, nin ye seliji dalilu ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka ayiwa yamaru kɔnɔ dɔnnibaaw ka bɛnkan na. Seliji ye bato ye, Allahu subhanahu wa ta'ala ye fusamandiya ba di a ma. A fusamandiya dalilu dɔ ye alakiraba sallallahu alaihi wasallam kumana a mandenw fɛ. Ala ka kira ko a ko ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihil khataya, ne muhnumandenw a t'a to n kɛ n kɔnɔ jɛ a ye ka gundo dɔ di an ma, ka baara sanuma dɔ di an ma, baara sanuma min ni Allahu subhanahu wa ta'ala b'a kɛ sababu ye ka muhunumanden jurumu ayiwa toucher ka bɔ a farikolo la. Wa yarfa'u bihi darajatu, a bɛ muhunumanden daraja kɔrɔta ni o baara in ye. Qalu bala ya rasulallah, ala ka kira ka sahabaw sɔngana alakira ba la, ko ala ka kira na'am, o ka d'an ye, o fɔ an ye, mako wɛrɛ tɛ anw na fo an n'an dabaa ma cɛ bɛ ɲɛ cogo min na, an jurumu bɛ kafari cogo min na, n'an daraja bɛ kɔrɔta ayiwa ala ko la. Alakiraba k'o ma ko isbaghul wudu'i alal makarihi, seliji tali k'a dafa waati gɛlɛnw na, seliji tali k'a dafa fɔnɛnɛ fɛ, nɛnɛ sumalen la, seliji tali k'a dafa su dugutilama fɛ, waati min na tuma min na ni ji sumana, ni ji baarali man nɔgɔ, ko waati seliji baraji bɛ sɛbɛkɔrɔ caya. Allahu ta'ala b'a kɛ jurumu yafa ye muhunumanden ye, k'a kɛ ka muhunumanden ka daraja kɔrɔta. Ayiwa baro kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ seliji nɔfɛ. Alakiraba sallallahu alaihi wasallam taalen sana yɛlɛ la, Ala y'a bonya k'a karama ka jahanama jira a la, a y'a kɔnɔ filɛ, ka alijinɛ fana jira a la, a y'a kɔnɔ filɛ. Tuma min na ni mɛlɛkɛw bilala ɲɛ k'a bonya k'a karama k'a dunan bisimila ka don n'a ye alijinɛ kɔnɔ, a bɛ ka alijinɛ sow lajɛ, ko a tun bɛ senkan mɛn soɲɔgɔn sow la ka taa ɲɛfɛ. Ayi Ala subhanahu wa ta'ala ka yamaru mɛlɛkɛw ɲininka ko nin senkan in ye jɔnni ye? O k'a ma nin y'i ka kalanden de ye, nin y'i ka misiri welela de ye, nin ye farafinkɛ de ye, Bilal ibn Abi Rabahi senkan de ye nin ye. Ee Ala ka kira kabakoyara, a nanen ka bɔ sanayɛlɛ la, a ye Bilalu ɲininka a ka gundo la. Bilalu kɔnɔ sirila, Ala ka kira b'ale ɲininka cogo di ko ale ka batow bɛɛ lajɛlen la min b'ale yɛrɛ Bilal kabakoya ko ale k'o fɔ. Bilalu ko a ko ale kɔni t'a dɔn a bɛ min kɛ bato la k'o ye ayiwa kabakoya ko ye, nka Ala kɔni y'a nɔgɔya ale Bilalu ma, n'a ye seliji ta cogo o cogo, waati o waati, a tɛ sɔn fiyewu seliji in ka tigɛ fiyewu f'a ka bato dɔ kɛ ni a ye. Alakiraba y'i tɔɔrɔ Bilalu kan, a ko nin de y'i ka gundo ye, nin de kɛra sababu ye Ala subhanahu wa ta'ala y'i bonya k'i karama ni Muhamadu y'i sen kan mɛn alijinɛ kɔnɔ. Alisilamɛw waati koro kama nin bɛ wasa kɛ seliji samandiya la, a y'a hakili sabakɔrɔ to a la. Walil wudu'i fara'idu, faridaw bɛ seliji la, ikhtalafa al-fuqaha fi iddatiha, fiqhu cɛw diinɛ faamuba ŋanaw u fɔra ɲɔgɔn kɔ seliji farida jate la. Fa addaha al-malikiyatu sab'ata, malikiyaw Maliku bin Anas n'a ka kalandenw olu y'a jate k'a kɛ 7 ye. Wa addaha ash-shafi'iyatu wal hanabila sittata, Imam Shafi'i n'a ka kalanden Ahmad bin Hanbali olu y'a kɛ 6 ye. Wa addaha al-hanafiyuna arba'a, ayiwa Ahmad bin Hanbali, ayiwa Imam Abu Hanifa n'a ka kalandenw olu y'a jate arba'ata k'a kɛ ayiwa 4 ye. Wa hiya fi majmu'iha thamaniya, ni y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ayiwa 8 de don, bayna muttafaqin alayhi, o bɛnna min kan, wa mukhtalafin fihi, anu fɔra ɲɔgɔn kɔ min na. Al-awwal, a fɔlɔ fɔlɔ, an-niyatu, o ye seli ŋaniya de, arisalatigi y'a f'i ye n'i y'a ka dalilu tatɔ ye kelen kelen ni waati sɔnna hakɛ min ma, i bɛna dɔn ko anw karamɔgɔ n'u kumana u b'a ta ayiwa jita dangan na, ala sariya bɛ ta yɔrɔ min na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arisalatigi ko seliji farida fɔlɔ fɔlɔ ye ŋaniya ye. Wa hiya fardun inda al-malikiyati, mun y'a bila o kuma fɔli la, malikiya bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan, alimami maliki n'a ka kalanden dɔnnibaa bɛɛ y'a sabati ko seliji ŋaniya sirili k'o ye farida ye. Wa shafi'iyatu, imam shafi'i fana n'a ka kalandenw y'a sabati o cogo kan. La qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Alakiraba kan hadisa in gama, alimami maliki n'a ka kalandenw, alimami shafi'i n'a ka kalandenw u y'a sabati ko ŋaniya ye farida ye seliji la. Wa thani, seliji farida filanan, ghaslul wajhi, ayiwa o ye ɲɛda koli de arisalatigi fɛ, Wa huwa fardun bil ijma'i, a ko ye farida ye, wa ka kuma sabatilen don dɔnnibaw ka bɛnkan na, ɲɛda koli ye farida ye. Wa hadduhu min manabiti sha'ri ra'si al-mu'tadi ila asfali dhaqani tula. N'a fɔra ko ɲɛda, a bɛ daminɛ ayiwa sifalema da la ka na se ayiwa bɔnbɔkolo dugumana na, o de ye a dɔnya ye. Wa aradan min al-udhuni ila al-udhuni, a panbara k'a minɛ tulo kelen la ka taa tulo kelen la. A salatigi ye nin min fɔ, a sabatilen don dɔnnibaw ka bɛnkan na. A thalisu, a sabanan, ghaslu al-yadayni, o ye tɛgɛ fura fila, tɛgɛ kala fila koli ye, ila al-mirfaqayni, ka taa se nɔngɔnkuru fila la. Wa huwa fardun bi ittifaqi al-ulama'i, fuqaha ko fana ye farida ye, dɔnnibaa bɛɛ bɛnna o kan. O kuma a salatigi ma o kuma t'a to na koyi, dɔnnibaaw ka bɛnkan a y'a b'o de kɔnɔ. Rabi'u, farida seliji farida naaninan, mashu ra'si, o ye kunkolo masaliyali ye. Wa huwa fardun bil ijma'i, ni arsalatigi ko farida don, dɔnnibaaw ka bɛnkan y'a sabati. Ay muhammad ka sariya kɔnɔ ɲɛ lajɛ. Ghayra annahum ikhtalafu fil qadri alwajibi, fil qadri alwajibi masahihi, nka fɔra ɲɔgɔn kɔ a yɛrɛ kɔni masaliyali kɔni, kunkolo masaliyali dɔnnibaaw bɛɛ n'a ka ko ye farida ye, nka fɔra ɲɔgɔn kɔ hakɛ bɛ masaliya kunsigi la, dɔnnibaaw fɔra ɲɔgɔn kɔ o de la. Faqalat almalikiyatu yajibu masahu aljami'i, malikiya dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen bɛnna kan ko kunkolo bɛɛ lajɛlen ma, ayiwa kunkolo si fan bɛɛ lajɛlen masaliyali ye wajibi ye. Wa wafaqahum Ahmad ibn Hanbali, Ahmad ibn Hanbali n'u bɛnna o la. Wa qala shafi'iyatu, alimam Shafi'i n'a ka kalandenw ko masahu al-ba'd fardu, kunkolo fan dɔ, kunsigi fan dɔ masaliyali ko o ye farida ye. Wal baqi sunnatu, tɔ min m'a to k'o ye sunna ye. Wa yatahaqqaqu al-ba'd indahum bi-sha'rati, alimam Shafi'i n'a ka kalandenw fɛ, hali ni bolo magara seliji la kunsigi fan dɔ la dama, faridaya sabatira. Wa qalat al-hanafiyatu, ayiwa Abu Hanifa n'a ka kalandenw olu ko masahu ar-rub'i fardu, ko kunkolo tila naani na masaliyali ko ye farida ye. Wal baqi sunnatu, ko nka ko tɔ in ko ye sunna ye. Wal kullin minhum dalilu, alimami maa naani kelen kelen bɛɛ n'a ka dalilu don. Wallahu subhanahu wa ta'ala adra wa a'lamu, Allah subhanahu wa ta'ala de b'a si dɔn. Alkhamisu, seli farida duurunan, ghaslu rajlayni, o ye senfila koli ye. Wa huwa fardun bil ijma'i, arsalatigi ko farida don, a ma taa yɛrɛ kun to na. Fardun bil ijma'i, muhammaden bɛɛ m'a kan, a dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen ko seliji la sen koli ye farida ye. Asadisu, a wɔɔrɔnan, almuwalatu, o ye bisi ɲɔgɔn ye ka seliji baaraw kɛ ka tugutugu ɲɔgɔn na, a kana tigɛ. Wa hiya fardun inda almalikiyati, alimam Maliki n'a ka kalandenw fɛ farida don. Wa ba'd alhanabilati, an ayiwa Ahmad ibn Hanbali ka jamakulu fan dɔ. Wa sunnatun inda ghayrihim, nka min tɛ ninnu ye, dɔnnibaa tɔw ye, ayiwa o dɔnnibaa tɔw y'a kɛ sunna ye. Asabi, a wolonwulanan, atadiliku, o ye terekeli ye. Wa huwa fardun inda almalikiyati, o ye farida ye Malik ibn Anas n'a ka kalandenw fɛ. Wa ba'd alfuqaha'i, ani fiqhu dɔnbaa dɔw. Wa sunnatun inda ghayrihim, u tanaw yɔrɔ sunna don. لعدم التصريح به في الأحاديث الكثيرة الواردة في الوضوء، kada mun ga alkiraba kumana seliji ka siɲɛ caman, ayiwa a ma ayiwa tadiliku ta a tɔgɔ ma, o kama ayiwa dɔw y'a kɛ sunna ye, nka Malik ibn Anas n'a ka kalandenw alhamdulillahi rabbil alamin olu y'a kɛ farida ye. Amal ahli madinati, ayiwa madinakaw ka baara bi alimam Maliki dɛmɛ o ko siya ninnu ɲɛnabɔli la tuma min na ni fɔɲɔgɔnkɔ cɛrinna dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ, n'a y'a ye baara min bolila sahabaw fɛ Madina kɔnɔ, ni tabi'una ni tabi tabi'unaw y'a tiɲɛ ta, ayiwa a b'a ka baara sigi o kan. Asalama wa tartibu sunnatun muakkada inda Maliki, fɛn bɛ wele ko tartibu o ye sunna gɛlɛn ye Malik ibn Anas yɔrɔ. Wa fardun inda Shafi'iyyati wa Ahmad, o ye farida ye alimam Shafi'i n'a ka kalanden Ahmad ibn Hanbali yɔrɔ. Asalama waati cogo kama, mithlu hadha al-khilafi fi sunan wal mustahabbati, nin fɔɲɔgɔnkɔ siya min f'i ye sisan farida kunkan, ulama u ni ɲɔgɔn cɛ, o ɲɔgɔnna fana bolila u ni ɲɔgɔn cɛ sunnaw ni mustahabuw la. Illa anna alwaqta la yasau lidhalika, nka waati tɛ sɔn ayiwa o ɲɛnabɔli ma bilen. Wala yajri amali ala hadha, aw b'a dɔn k'a fɔ ne ka baara bolilen tɛ mazhabu naani lakali ka minbaru ka yan. Walakin muradi fihi al'ana, fɛn min ye n bila a la nin yɔrɔ in na sisan, o de an na'lama anna al-fuqaha hum al-muttaqinuna bis-sunnati al-muhammadiyya, o de k'a jira an ka bi tile maaninfinw na, ka jira an ka bi tile denmisɛn sendeliw na, ko ayiwa ulama rasikhuna ninnu, fuqaha ninnu, ni maa bɛ alakira ka sunna dɔn olu de b'a si dɔn. Wal wazinuna biha, olu de bɛ se ka pese k'a poids fɔ an ye, nin poids ye faridaya ye, nin poids ye sunna muakkadaya ye, nin poids ye sunnaya ye, nin poids ye ayiwa mustahabuya ye, olu de bɛ se ka pese k'a ɲɛfɔ an ye. Wa ghayruhum alatun alayhim, anw tɔw ye olu ka kɔlɛw de ye, an b'u tɛgɛ minɛ. O bɛ taa n'an ye alakiraba ka ayiwa diinɛ jɛlen ma. Lidhalika qala al-allama Sa'ad Ture rahimahullahu ta'ala kɔrɔfɔ laban k'a jira i la k'a fɔ alimamiba maa naani ye ŋana ye, olu de b'a pese k'a di an ma, an bɛ sɔrɔ k'a minɛ. N'an y'a kɛ n'o ye, an tɛ fili sira ma. Ala Sa'ad Ture sara bɛ ala k'a ko ko hum a'lamul ummati al-muhammadiyya, ko alimamiba maa naani de bɛ muhammadiden bɛɛ ni dɔnni cɛ. Wa ruwatul ahadithi bila niza'in wala mudafi'i, wa n'i ko i bɛ hadisa si dɔn, n'i k'i bɛ alakira ka sunna si dɔn, i y'a minɛ olu de la, barisa olu de y'a riwaya k'a kɛnɛya k'a fara ɲɔgɔn kan k'a dilan k'a kɛ gafew ye ka muhammaden kala a la. An bɛ Ala subahana taala deli ala ka nin faamu cogo ɲuman di an n'an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Wa ya'lamu hadha kullu man ya'qilu, ala ye hakili di maa o maa ma da mɛn nin na. O tuma i ka kɛ olu dɔ la kelen nɔfɛ, a bɛ fɔ o de ma ko diinɛ sababa. Ala ye anw garisɛgɛ maliku an bɛ se ka taa sira kan, maliku tɛgɛ bɛ anw bolo, an bɛ balo a kan, an bɛ fatu a kan. Barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an al-azim wa fi hadith nabiyyihi al-karim innahu huwa as-sami'u al-alim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairil bashari al-asimi lil atohari al-mustafa min mundore atohiril mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku banya mama.